premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, summa alhamdulillahi Rabbil Alamin, summa alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadu sabiqu lil khalqi nuruhu la ilaha illallah wa rahmatul lil alamin zuhuruhu Muhammadu Rasulullah wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bi setigi ala fama fo ka ala tanu ka ala wali nyondo ala mi bi girana bayni wa ala fama be subhanahu wa ta'ala ala ka dun tamanjira anna ala ka an filebaw anan kanbaw ani an lajabaw mali fam befe ala ka an to nyon jigi ala ka laynu bela jele sabati anga hamina ko fa on fa min do ante min do ala ka begla anyi ambe ni video wala ma ni jemu kan kanba ani a kongoro do ba befu mali kono ani mali koka Zigri Plus lajaba be mi befu ka be wala mando ka fo kanbaw ni leme bawye o ala ka nga sanchaya sanchama bi ala buru ala ko jira ana ala ka yafanu ma ala ka ninka anseli froy ala kana ka anseli labani seli ala sona ka no ya do munuma mun fene be nuwi no ya bawso ka hine desabato la mbay ni dalba masala fe ala ka hereka nuwi mo de mayina seli la sanwore ala ka to ko se ka fenwore ke migirani temeni unje o sebe ala fama kilimpe de inshallah ani aban makani awdenga do Sheikh Mohammed Kulibali no ko basiku ka bo ko bangoni flagula. Alhamdulillah ni jamukanye mini a sinsinindo anga la dala donu ala ka doni dilu islamia ka doni mumbe no ni iyake na bese ka kodo ka kodo yi okmana la dala doni mumbe no ni iyake na bese ka kodo yi fem mumbe no ni aklimika ikono kwa ikanyana maya kono hali tado ba fo mini hali tado ba ke mini hali tado ba ke tukuti okmana mumbe no nu usoni ndo amaka fo feno be ni ake fendo yi ka be fendo ke fendo yi okmana ani olubedo jamukanye mi na to dambe doni yela no de ko doni blue ambayi ni ala fe doni blue ala ka ke jamukanye mi ni ala bina fa badi ama malikono ani malikoka ala ka lainu beswati. Alhamdulillah bi anya kan sedu kofe feti baw bladle kofe anya kan bi kaboni mune kaida armaduna mo de be ni kamana gambe ela wala ma dekumbika wala ma iyere tado ba ke todi okmana ala deluka sinsi ala deluka blasenka mo mbe nu mo be finyeta la na floko sraka soroba sraka mbe nu mo be o nyeta hawla ankelno ga o ala delimi kanubi ni ko kerengere ko di ala kra kanumba bema ko di ala kra mando bema o blasenka mo ni ere mo bo la ni bisaka soro bakla mo ni ere mo bala e bisaka soro 70 mo ni ere mo bala e bisaka soro dakala wala alhamdulillah yana ngado babu kono ambe bakela bela dilin fu mumbi salde zalzame wala ambayi ni ala fe ya rabbi ala ka bakino ya bakela bela dili maliko na bi ambe bakila ala ka bakino ya ka bakela bela dili passé. Alhamdulillah ala dele mindo ode maliki yawmiddin ale yere ni ale takaski senka hindula anfia an wani jamananka akanga be 241 dema kemafla ani binani ani kele 241 akanga be ode male hindu be ode ma okmana maliki yawmiddin hali kasro moye mimbe ema ale ala deli fashi ke folo ima dakata ima sabata ima futa ekla okla senda fantade bika edegu laidu manata ati bo asrafe kamana gawndi bela era tado ba ke togoti tise ibi kono gon warla fibi hami egi jija dron maliki yawmiddin ekla okla farda sella ika wudi shen kemafla ale binani an kele iba wudi togoti ibina al-fatiha kala no de alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ودي فاتحة كومبليت باي onga ni ko alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim ibn asim maliki yawmiddin mi marabi joyede ibi maliki yawmiddin ni tankasiki ka fo maliki yawmiddin ibi kelenke kayini ala fe ala ni karsa mo be nafrula minni hakadunite ibi soro bi binani ke ba fo ala ni karsa ri mo be nafrula minni hakadunite ibi soro bi kimo flake bayini ala fe ala ni karsa ri mo be nafrula ka nafru chamandia okuma ni maliki yawmiddin fo shen ki mafla ni binani kele maliki yawmiddin no brandro jumene be iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin amin biso ko tuwala ni imatra franka itise kle binani an kelma yere binayi dalba masala bina sorodo daire yi Allah ta'ala bina herasu do daire yi Allah ta'ala bina bunner do nyeshima yerbe aratan kosobe fantaya ko boyla dondoni maliki yawmiddin bake maliki yawmiddin ali nafru de qur'ane kono fatiha la minni abi moko ke masai moko mimbe e moko be dunya masala nafra ko masa to ko president de la république ay autorité masai o masakay nga autorité masai ko masai irani muso chebi muso mara imuso ka bejan fɛn mana na a kɛmɛ o kɛmɛ 99 i bɛ se k'o kɛ wala 95 i bɛ se k'o kɛ e ka du masa de i bɛ se k'i denw i ka denw ka problème ɲɛnabɔ balimaw ka problème i bɛ se k'o ɲɛnabɔ sigiɲɔgɔnw ka affaire i bɛ se k'o ɲɛnabɔ a b'i fɔ e ma ko e ye masa ye i ka du masa ye baw ka d'a kan kungo kungo mana ɲɛsin ma i jɔlen b'a kɔrɔ wa i bɛ se k'a dilan o kuma na nin bɛɛ de ye masaya ye masaya bɛ sɔrɔ cogo di masaya bɛ sɔrɔ ni se de se bɛ sɔrɔ cogo di se bɛ sɔrɔ ni ala wele ni sakati bɔ de o kuma na maliki yawmiddin ale de kɔrɔ de ko lahara jɔ don masa tiɲɛ don ala y'a fɔ a yɛrɛ ma k'a ye lahara jɔ masa ye nka dɔnnibaw sɔnna k'a fɔ ko gindo dɔw b'a la ni mɔgɔ min donna ye k'i bi kɛ bana ye bi na an bɛɛ mago bɛ bana de la an bɛɛ mago bɛ komi an bɛ se ka kɛ milliardaire ye komi an bɛ se ka kɛ millionnaire ye komi an bɛ se ka se an yɛrɛ kɔrɔ cogo di o kuma na o de la an ko kuma daminɛ la k'an kɛlen don ka maliki yawmiddin a nafolo baara bila sen kan mɔgɔ bɛ ni e de mago bɛ ka se ka nafolo caman de sɔrɔ nafolo min ni ala yɛrɛ de b'a nɔgɔya i ye ala ko ta fansi t'a la kisɛ haramu nafolo t'a la ala miiri bɔ nafolo fansi t'a la ale yɛrɛ sinsinnen mun kan ala wele yɛrɛ zati o nafolo de bɛ na i ma mɔgɔ bɛ ni e mago de bɛ o nafolo kasabi la o kuma na an y'a baara sigi sen kan bi n'o de ye maliki yawmiddin e mɔgɔ b'a la dɔrɔn e dan ye dɔrɔn ka weleli kɛ an karamɔgɔ karisa walima karisa ne mago bɛ maliki yawmiddin baara de la o kuma na ni i y'o fɔ ka ban mɔgɔw kana ban fɛn dɔ ma o de ye jumɛn ye adamaden mana teliya dali fɛ cogo cogo i b'i sigi ka sɔrɔ k'i da a bɛ f'o ma ko dacogo cɛɲuman nka n'i y'i jɔ dilan kɛrɛfɛ dɔrɔn k'i fili ka jigin a bɛ fɔ k'i b'i fili ka jigin a tɛ dali bilen i fili ka jigin o kuma na o de ye jumɛn an bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔ o mɔgɔ an ka baara sira kan an karamɔgɔ y'an bila sira minnu kan o de ye sira jumɛn ye ti se ala deli ye ala deli de ala deli bɛ yen tiɲɛ don nka da la ala deli tɛ sɔn bɛɛ la ala deli tɛ ɲɛ bɛɛ bolo ala deli bɛ yen misali la n'i ko suratul waqi'a wala maliki yawmiddin i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ɲɛ maa 100 bolo nka maa 110 a tɛ ɲɛ o bolo o kuma na mun de b'a to i b'a dɔn k'a bɛ ɲɛ karisa bolo a tɛ ɲɛ karisa bolo o de ye lajɛli ye o la mɔgɔw kana ban lajɛli ma k'a fɔ k'u pereselen don i mana perese cogo o cogo i ka ko tɛ ɲɛ min kɔ ni m'o kɛ toujours i bɛ to munumunu salo la o de la an b'a fɔ ko maliki yawmiddin bɛ sɛbɛn na maliki yawmiddin bɛ baki la maliki yawmiddin bɛ daga la o kuma na ni e y'a kanu sa i bɛ fɛ ka maliki yawmiddin baara kɛ i ka se ka nafolo sɔrɔ ala k'a nafolo nɔgɔya i ye ala k'o kɛ ani silamɛden bɛɛ lajɛlen ye o kuma na f'a ka lajɛ de a ka lajɛ fɔlɔ karisa den karisa min nana Yusuf a fa ye Muhamɛdi ye wala Yusuf a ba tɔgɔ Aminatu o kuma Aminata denkɛ Yusuf min nana k'a mago bɛ maliki yawmiddin na est ce que maliki yawmiddin yɛrɛ baara bɛ ɲɛ ale bolo wa est ce que n'ale yɛrɛ ye baara in kɛ est ce que a bɛ réussir wa est ce que a bɛ nafolo sɔrɔ wa est ce que a bɛna sɔrɔba kɛ wa o kuma na o de bɛ lajɛ fɔlɔ n'o lajɛra k'o faamu o kuma na baara bɛ sɔrɔ ka da don o kuma n'o lajɛra k'a fɔ maliki yawmiddin baara fɛn fɛn bɛ an bolo a wusulanw na a sɛbɛnw na a bakiw la a daga la ni Yusuf y'a ta cogo cogo a bɛ sɔrɔ kɛrɛ nka ale mago bɛ miliyɔn hakɛ min sɔrɔli la a t'o sɔrɔ o kuma Yusuf e ka sɔrɔ tɛ nin ko in kɔnɔ o kuma an ka hakili lajɛ nin sira in fɛ o de ye lajɛli yɛrɛ nafa ye
o de la i b'a dɔn n bɛ se ka nin ko in dilan n tɛ se ka nin ko in dilan i b'o dɔn lajɛli de kɔnɔ lajɛli de la i bɛ hadamaden dolo dɔn lajɛli de la i bɛ hadamaden ka taasira bɛɛ lajɛlen dɔn hadamaden ka sariya n'a ka hariya n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen i b'o bɛɛ dɔn jumɛn de kɔnɔ analyse n'i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ b'i analyse fɔlɔ de bana min b'i la tiɲɛ don sumaya don nka sumaya qualité ka ca a sɔrɔla cogo di a bɛ lahalaya jumɛn kan o tuma i b'i degré jumɛn na n'o dɔnna dɔrɔn o fura bɛ gɛlɛya i bɛ kɛnɛya o tuma na dɛsɛbaatɔ walima maa kamanagan walima mɔgɔ ɲinina minnu bɛ se an ma dogo ni bange la a ye to a ka sɔn lajɛliw ma n'aw sɔnna lajɛli ma kuma kun tɛ ko mɔgɔ bɛ ka bana kuma kun ye dɔrɔn tɛ se i bɛ lajɛli expliquer dɔw ye téléphone na yanni u k'a faamu a bɛ gɛlɛya dɔɔni a bɛ faamuya k'u y'a mɛn ko baara bɛ kɛ nka u ma lajɛli ko fɛn lajɛli ye wajibi de ye yanni ka karisa ka nafolo ta k'a tiɲɛ wa mɔgɔ wala wa 30 ta k'a tiɲɛ baara dɔ la a lajɛ fɔlɔ n'a bɛ ɲɛ a bolo an b'a dabɔ client yɛrɛ de ka nafa kama k'a lajɛ n'a sɔrɔ i ka nin baara i bɛ fɛ nin baara min kɛ tiɲɛ e ye baara in kanu ka ban e bɛ fɛ ka baara in kɛ a bɛ ɲɛ wa a tɛ ɲɛ wa lajɛli de b'o yira o tuma ni lajɛli kɛra i b'o faamu sɔrɔ ala k'an bɛɛ sababa ma o kɔfɛ alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ fɛ ka fayida min di alakiramantow ma maliki yawmidini mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka maliki yawmidini baara kɛ anw bolo anw b'a ɲini fɛ fɔlɔ yanni ka na maliki yawmidini baara kɛ an bolo an b'a ɲini fɛ fɔlɔ i yɛrɛ ka nin baara in kɛ n'i ye nin baara in kɛ n'i ye min y'a la o bɛ se ka i dɛmɛ ka hakili dɔ d'i ma i bɛ se ka na baara kɛ an bolo walima i bɛ se ka taa baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ fana bolo ni min maliki yawmidini dɔn maliki yawmidini ye gindo ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ an ye fitinin dɔrɔn de fɔ a la an ka dɔn t'a la nka karamɔgɔ baw bɛ taa sɔrɔ sigilen k'a lamɛn olu bɛ fɛn dɔn a la miliyari cɛ k'i kɛ diɲɛ maramasa yɛrɛ ye maliki yawmidini b'a kɛ maliki yawmidini ye fɛnba de b'a la gindoba yɛrɛ de b'a kɔnɔ o tuma ala k'an bɛɛ sababa ma maliki yawmidini e bɛ fɛ ka sɔrɔ dɔ de kɛ e bɛ fɛ ka bonyaba dɔ sɔrɔ an bɛna o fayida de di wari kana se ka ba i bolo an bɛna di min kan wari kana se ka ba i bolo o tuma na an bɛna di ni sira jumɛn ye munna wari kana se ka ban e karisa bolo an bɛna di ni sira min ye o de ye muluku Sulemana ye masa Sulemana ale de ye 1 2 2 1 i b'i jija i bɛ papier vierge dɔ ta n'i ye papier vierge ta i bɛna i bɛ Sulemana n'o ye masa Sulemana ye i b'a ci siɲɛ 200 ani siɲɛ 41 siɲɛ 200 ani siɲɛ 41 maliki yawmidini hindu la n'i bɛ se o ka ɲi dɛ n'i bɛ se ka fara a kan o de ye jumɛn ye i bɛ maliki yawmidini fɛnɛ sɛbɛn siɲɛ 200 ani 41 n'i bɛ se tugun o de y'a laban ye fayida in bɛ bɛn e yɛrɛ ka sɔrɔ de ma e yɛrɛ de bɛ fɛ ka sɔrɔ kɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ i b'i tɔgɔ sɛbɛn siɲɛ 200 ani 41 malamɛrɛ i b'i turabu in ci n'o de ye masa Sulemana i b'a ci siɲɛ 200 ani siɲɛ 41 ka sɔrɔ ka maliki yawmidini sɛbɛn siɲɛ 200 ani siɲɛ 41 ka sɔrɔ ka i yɛrɛ tɔgɔ ci siɲɛ 200 ani 41 n'i y'o kɛ i b'i jija i bɛ sanumugu fitinin k'a la ani warijɛmugu fitinin i b'o k'a la i bɛna i bɛ ala deli i b'a ɲini ala e de ye diɲɛ maramasaya e y'a di masa Sulemana ma diɲɛ maramasa jinɛw maramasa adamadenw maramasa fuɲɛw maramasa minɛminɛw ni digiɲɛw bɛɛ maramasa e y'o bɛɛ sebaya min di Sulemana ma ni se min ye ala e de tila k'i yɛrɛ tɔgɔ kɛ ko maliki yawmidini k'e de lahara jɔn masa ye ala ne karisa den karisa ne mago jɔn bɛ diɲɛ nafolo la ne b'a fɛ ka kɛ diɲɛ maramasa nafolo ye ka nafolo sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan ka lawasa nafolo la diɲɛ kɔnɔ yan i b'i ka o hami fɔ a la ni banna o la i bɛ duga kunkolo de ɲini duga masa duga kunkolo i bɛ sɛbɛnden don duga kunkolo da kɔnɔ n'i sɛbɛnnen don a da kɔnɔ i b'a meleke ni gara jɛman ye an ka bɔrɔ dɔ bɛ yen ko cafu bɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka cafu bɔrɔ de kala ka duga kunkolo in bila a kɔnɔ k'a daja sanfɛ la ilaha illallah n'i ye duga kunkolo bila a kɔnɔ ka duga kunkolo in daja sanfɛla la k'a don a kan kan k'a kunkolo bɛ ja sanfɛ o la bɔrɔ kɔnɔ e k'o bila i ka so kɔnɔ tan dɛ nka kana to muso b'a ye yɔrɔ min na kana bila yen a bila yɔrɔ la cɛ ta ye yɔrɔ min muso ta ye yɔrɔ min hakili o kuma kan n'i y'a bila yɔrɔ la muso ta ye yɔrɔ min
yɛrɛ bina dalba masala bi sɔrɔ dɔ nɔgɔya ye Allahu Taala bi nafolo sugu dɔw d'i ma Allahu Taala bi sanu masaya Ala b'a d'i ma Allahu Taala bi nafolo yɛrɛ de ɲɛsin ma ni Ala ka se ye an ye nin di mɔgɔw ma u k'a kɛ fɔlɔ anw bɛ se k'a kɛ k'a ci mɔgɔ ma wa i yɛrɛ bɛ se k'i danaya karamɔgɔ fana bila k'a kɛ wa i bɛ se ka diɲɛ maa bɛɛ bila k'a kɛ dɔrɔn bi cafu bɔrɔn de kala ka dugawu kunkolo kelen pe ɲini dugawu ko cɛ ni muso t'a la i bi sɔrɔ ka turabu in ci ni cicogo ni de la k'a bila a kɔnɔ k'a kunkolo ja sanfɛ e ka nin kɛ tan dɔrɔn ni nafolo ko kɛra min ye i bolo an b'o lakale ɲɔgɔn ye aw ni a balimakɛ n'aw denkɛ kun don Sheikh Muhammad Kulubali n'o fɔ Basiru ka bɔ Bamakɔ Bangoni Fɛnko la an ka foli bi bɛɛ lajɛlen danti foli min na an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم صل على سيدنا محمد ورفيع درجة ودود اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره محمد رسول الله ورحمة للعالمين ظهوره لا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته